Kalondi segati ebe tenya welela fala kachide me. Tenya welila kalondi segati ebe tenya welila fala kachide me. Tenya welila kalondi segati ebe tenya welila fala kachide me. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachide me. Tenya welila saraka jubu bomori tenya welila. Alhamdulillahi rabbil alamin ambe ala tanuka abarkada ka salici dawla son herama ka noy ala kirabay kisini nema baka ana sumgo bela jele ani mawma de yutu nyonya fuka ta jodun se ala ka nen aw beye o jamakulu sanu may fe bi wajulu kenen kono ni ya anye bamako kuro finando lanci tere baka ka be mekalo tletani flama samba flani muka ani duru ka kayni an fana karamogo ana mali ho conseil islamique nyama ba a Seydi Cheikh Ousmane Madane Haidara ale ka anniversaire baraw hukumu konnay mimbe laben sangosan Jamiatul Ansardin International Fadife ala sonama sufe wajulu kofe bara nunu abena kunche ni wulafe baraw ye o kena sanuma ne fleni mi ni jama bora fam bela jelen fe kana beni aye kana bunya masegina ni kana duwa dona Shirifke min ka san bi wolonvla ala sonama o ma ke fuye ay dlani ke yanfa ka dlani ke muso yanfa ka sinji tigelen tugu ka manifiya dla ka maula kala jamana jon kumaula ka jamana denyumo ko chaman dla ka bla jamana konnana nin bela jelen nanadi afo Haidara ambi fe ambe ala deli ala ka shidima ngatumana mina asera kene kono o kera nisondia ko bay sabula bela jelen kumeka ale de kono akala dadi do na jigina abe foliu ke ka munumunu ni ka sigiyoro mage Shirifke kelen ko ka sigiyoro soro tumana mina anga maba chaman kume kenen konnana karamola kaw kata se anga dugutigila kaw mun bora fam bela jelen fe kana farakan baraina ambawlo denia ka fo kenen ka kado chaman de dira ni ka bunyama sigin kuma chaman ke katla ka duwa chaman ke aslamiya demeton ansaru senga bali nyina balu ulu fana ka kayni Shirifke ka san bi wolon vlay uya kanu hectare bi wolonvla ani Seneka minaw ko di Shirifke ma mimina wala fadi president fe no surakata salamantaw kuma kala ka kuma nen aw dakurnya flamin kerala anga je ka nyamada o fe a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العلي العظيم أنولا Silame jama awnula tuguni antle na herela alama sira herela ne de toko antimbe wologem ne de korofina maire délégué ambe kene mun kan noé ankara mogo Serif Ousmane Madane Haidara ka anniversaire kene Serif Ousmane Madane Haidara ne fade do interkede do isi nyogondo do inje nyogondo do domina ne meria nyini so kelen de beneni Serif Madane Haidara de nyonche ne jengene bugu ka dende intera sama ngo karamogo ma fe ka meria nyini akoma ko ala ya meka banta
au kɛra en 2004 depuis 2004 ne bɛ mairie la an bɛ 2025 la san 21 n bɛ mairie la ale de ye dugawu kɛ n ye ko monsieur Wolokɛ Mta ne tun bɛ sigi a kɛrɛfɛ ka baro kɛ a ka so kɔnɔ mais bi tan tɛ ale bolo tan tɛ ne bolo o de y'a to an jɛnna ɲɔgɔn na dɔɔni n bɛ dugawu kɛ n fa n jɛɲɔgɔn n ka karamɔgɔ n ka kanuba n'o ye Serif Madani Hayidara ye Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma an ka commune kun ye quartier 9 ye sisan Jalakɔrɔji ni Safo ni Sangarebugu ni Titibugu ni Moribabugu a bɛɛ farala kan a kɛra quartier 21 ye donc a bɔra commune na a kɛra arrondissement ye hali sisan n b'o dugawu kelen de ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ n ye hali sisan an ka to ɲɔgɔn bolo laɲini bɛ se ka sabati cogo min na n bɛ bɔ kuma la n bɛ foli bila nabaga bɛɛ ye fɛn ma mun natɔ sɔrɔ o kana tatɔ sɔrɔ n ka dugawu bɛ bɛɛ lajɛlen ye aw fana ka dugawu kɛ n ye pour que n bɛ fanga mun na Ala ka kun cɛ ko ɲuman d'a ma n bɛ bɔ kuma la a kɛtɔ bɛ nin kan. Silamɛ jamaw Bamakɔ dugulen so 3 tɔgɔ la n'o ye Ɲare ani Ture ani Tarawele ani Bamakɔ bɔrɔdugu 7 tɔgɔ la ko assalamu alaikum rahmatulahi wa barakatuh. Kala wulada in na an mana kuma kura fɔ kuma fɔbaw olu bɛna ne kɔfɛ an b'a fɔ Ala ma dɔrɔn alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin fo siɲɛ 70 Ala min sɔnna ka nin cɛ in di anw ma k'a kɛ an ni juru samabaga ye ka taali ka Ala ka hinɛ ma an b'a fɔ Ala ma Ala a barika ne ka kuma bɛ ansaru kan n ye kuma dɔ fɔ ansaru ye n y'a fɔ 26 mars la n y'a fɔ palais de la culture palais de sport la n bɛna kuma in fɔ wulada in na ansaru Hayidara ko a ye commencé k'a sɛbɛn ka kɛ livre ye a ye baara dɔ k'a kan o bɛ ka passer téléphone la ne kan t'o ma Sirifike y'a fɔ n'o ye Darabela Alimami ye ko ka Hayidara ko kɛ livre ye denmisɛnninw ka kalan kilasi kɔnɔ a y'a fɔ Korofina balontan hippodrome balontan kɛlɛ kan ne bɛna segin kuma in kan siɲɛ 3 a ye Hayidara ko kɛ livre ye a yɛrɛ ɲɛna a k'a yira a la ni minnu man ɲi a b'o bɔ a kɔnɔ ni minnu kan ka falen a b'o falen a kɔnɔ ni minnu b'a kɛ a bɛ olu dafa mais a ye Hayidara ko kɛ livre ye Hayidara ɲɛnɛma ɲɛna an ka denw ka kalan kilasi kɔnɔ a tɔ tora o dɔrɔn pe de Hayidara ka baaraw la a ye baara bɛɛ kɛ hakɛto bɛ nin kan sali Ala wa rasul. An bɛ ka kuma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali tɔgɔ la n'o ye leaderw ye o ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ maa min na bi o de ye a Seydi Sharif Usmane Madani Hayidara ye groupement ko ni an nana ko maire minnu bɛ yan an b'u fo dugutigi minnu bɛ yan an b'u fo faama minnu bɛ yan an ka olu fo karamɔgɔ minnu bɛ yan ko ka foli lase olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ka foli lase Jamiya Ansar Dini Islami ko ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn ko aw ni kunu aw ni bi o tɛmɛnen kɔfɛ a Seydi Sharif Usmane Madani Hayidara ko an b'i fo ka segin k'i fo groupement tɔgɔ la k'u bɛ dugawu de kɛ fɔlɔ si ani kɛnɛya a laban ko ɲuman o bɛ Ala bolo ko Ala k'o di an ni i ma i ye san 70 sɔrɔ u b'a ɲini Ala fɛ san 70 wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o kalifa an n'i la a ko ka d'a kan i ye baara min kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la i si kɔnɔna la a ma kɛ baara lankolon ye parce que maa dɔw bɛ yen nɔ tiɲɛ yɛrɛ la anniversaire ka kan ka kɛ olu la ko e bɛ olu la munna i kɛra faso jɔla ye i kɛra jamana in kanuba ye i kɛra silamɛya diinɛ jɔba belebele dɔ ye o de kosɔn groupement ko olu b'i kɔ u bɛ Ala kɔ u bɛ kira kɔ u b'i kɔ wa u ka layidu u k'o ta toujours u ma ɲinɛ ko o t'o bila ko k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ni ce i yɛrɛ ye vraiment i bɛ baara min na jamana kɔnɔ ko a dɔnnen don ko k'o f'i ye k'a gɛlɛya i m'a ye an bɛ wagati min na sisan san finna ji bɛ ka na o kɔrɔ ye Ala yɛrɛ donna bi anw ka nin anniversaire nin na
nin b'a yirila de k'a fɔ i k'i hakili sigi hali bi si bɛ ala bolo kɛnɛya bɛ ala bolo i bɛna o caman sɔrɔ tuguni o conseil islamique ko k'o fana foli fɔ k'i ni ce i ni baraji ala k'i sara bisikɛ ala ka barika don ani la ala ka hɛrɛ kɛ ani ye san o san an ka jɛ ka nin kɛ ɲɔgɔn fɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ni balo dɔɔni ye min dira terrain na yan ka seereya i ɲɛkɔrɔ min dira an balima lujurabaatɔw ma ani 90,000 ka se ka fara u boloda la. Karamɔgɔ jamana 40 na ni ɲɔgɔn caman le kɛra ye Mali région bɛɛ na ni ɲɔgɔn kɛra ye bi aw tɔgɔ la. Karamɔgɔ dɔgɔtɔrɔsow la den o den sɔrɔla bi o denw bɛɛ cadeau dir'u ma aw tɔgɔ la. Karamɔgɔ mɔgɔw caman yafaraw ka juru kɔ bi n'u y'an wele bi sɔgɔmada na ka ɲɛfɔ ye aw kama. Mɔgɔ dɔw yɛrɛ y'u ka lu ka luwanse to a kɔnɔ k'a di luwanse ma ko lu kɛr'i ta ye dɔ ye n wele bi k'o ɲɛfɔ ye k'ale y'a ka lu di luwanse ma k'a fɔ a ye k'a ka ta an karamɔgɔ bangeli sababuya la. Karamɔgɔ an b'i fo k'i waleɲuman lɔ k'i barikala. Dɛsɛbagatɔw yatimɛdenw filiyamusow nisɔndiyara bi ni aw bangeni ye karamɔgɔ. Karamɔgɔ aw si san 70 a ye baara min kɛ mɔgɔ bɛ se ka san 1000 balo diɲɛ na i t'a ɲɔgɔn tilan 10 kelen kɛ. Karamɔgɔ an b'a deli Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o d'i ma. An karamɔgɔ waati yɛrɛ cogoya kama san bɛ yen karamɔgɔ. Mansin sɔrɔla mansin min bɛ malo wɔrɔ ka tila ka malo kan ka susu ka bɔ foro kɔnɔ ka taa bila yɔrɔ kelen o mansin sɔrɔla aw tɔgɔ la biro y'a sɔrɔ aw tɔgɔ la k'a di aw ma ka foro sɔrɔ aw tɔgɔ la a si san 70 hectare 70 karamɔgɔ k'o sɔrɔ i tɔgɔ la k'o d'i ma hectare 70 i si san 70 k'o d'i ma. Karamɔgɔ fɔlɔ an tun bɛ mɔgɔw le ta o bɛ malo kan ka tila ka taa malo susu nka sisan karamɔgɔ mansin sɔrɔla min b'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ o ye mansin yɛrɛ foto ci ma sisan an ka baarakɛɲɔgɔnw k'o ye foro baara dɔw daminɛ n'a ye an sigiɲɔgɔn dɔw ta daminɛ n'a ye. O ka karamɔgɔ an b'a deli Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya Ala k'o d'i ma. Karamɔgɔ nin ka dɔgɔ yɛrɛ parce que e b'a fɛ diɲɛ bɛɛ de ka lafiya. Karamɔgɔ ni Ala sɔnna ma an kɔni san o san an bɛ foro le ɲini sa k'a fara kan i ka laɲini f'a ka sabati fo dun ka fa ka ban farafinna bɛɛ kɔrɔ fo dun ka fa ka sabati. Karamɔgɔ Ala ka si di ni ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala k'aw mɛn an kɔrɔ Ala ka hɛrɛ caman k'a ye san caman b'a bolo Ala ka yira an na an bɛ président bɛɛ fo bɛɛ y'an wele k'a fɔ y'u seko kɛ u ka dugu la jamanaw n'a karamɔgɔ tɔgɔ la o la an nisɔndiyalen don an b'a ka journaliste fo ka nabaga bɛɛ fo k'an baw fo k'an balakaw fo dan t'u la k'an karamɔgɔ ka sotigiw bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ Ala k'u kan mɛn Ala ka si d'u ma ka kɛnɛya d'u ma an balima ninnu fana Ala k'u lakisi u tun bɛ anniversaire le kɔnɔna ka se ka bɔ ka sorties kɛ an b'a deli Ala fɛ u bɛ diɲɛ fan o fan Ala k'u kisi k'u tanga an ma Cheikh Ahmad Tidiane an b'i kɔ hali bi k'an ka layiru kɔrɔkɔrɔ ye Cheikh Ahmad Tidiane an ni a n'an ka nafolo k'i dɛmɛ i ka Ala ka diinɛ lase i b'a fɛ cogo min fo an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ i mɔkɛ gɛrɛfɛ sini o la Ala ka si d'aw ma Ala ka bɛnw sabati olu kɔnɔ Ala ka don ani tɔɔrɔ bɛɛ cɛ Ala ka an ka jamanaw ɲɛsuma Ala ka bɛn don an ka jamanaw kɔnɔ degun minnu b'a kɔnɔ Ala k'a wuli karamɔgɔ hali bi an bɛ dugawu ɲini fɛ an ka jamanaw tɔgɔ la an ka jamana ninnu degun b'a kɔnɔ an b'a deli fɛ i ka dugawu kɛ jamana Ala k'a basigi jamana ɲɛmɔgɔ Ala k'u kisi k'u tanga u ni jamanadenw Ala k'an kan bɛn kelen ma an b'a deli Ala fɛ Ala ka bɛn sabati diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen na a kɛ to min ka sɔli ala rasul diɲɛ bɛɛ ansaru ɲɛmɔgɔ ye a ko a ka ɲinɛ cadeau la ko cadeau caya ni a dɔgɔya ko tɛ ko a bɛ fɛ k'a yira karamɔgɔ la Seydi Sherifu Usmani Madani Hayidara la ko a b'a kunkolo yɔrɔ dɔn ale b'a kunkolo yɔrɔ dɔn sabu an ka mɔgɔ sugu ko tu san na an sugu san pa min fu sugu ni ba sugu wele k'i fura an sugu ye ko n'a fɔra an bɛna wulu kunkolo ci ko n'i t'i kunkolo ni wulu kunkolo dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na e k'i sen bɔ kunjili la n'o tɛ i b'i yɛrɛ kunci ko ale b'a dɔn a bɛ Sherifu Usmani Madani Hayidara ka jama de ɲɛfɛ ka sanga n'o ye i mɔkɛ ka Ala ye ko in bila cogo min a ye ɲinɛ cadeau kɛ ten 7 yɛrɛ de tɛ gansan ye dalenba masa bolo 7 tɛ gansan ye Ala kira bolo ko ka da o de kan Ala ye diɲɛ da ka diɲɛ kabakolo kɛ 7 ye ka dugukolo kɛ 7 ye ka dɔgɔkun kɛ tile 7 ye ka safɔni maruwa boli kɛ siɲɛ 7 ye ka alikaba tawafu kɛ siɲɛ 7 ye ka adamaden kunkolo wo kɛ 7 ye ka adamaden da ka bɔ fɛn 7 na ka sababɔ bala ka sababɔ fa la ka kolo ni fanga ni baarakɛ fanga k'o bɔ fa la ka joli ni farigansi bɔ ba la ka kelen bɔ Ala yɔrɔ ni do ka a kɛ 7 ye
ka alakira denw da den 7 na ka tila ka kuranɛ kɛ kalanko 7 ye ka janɛmɛso kɛ 7 ye Haidara de nana o datugu ka bɔ Mamadu Mando ye a seydi Seri Usmani Madani Haidara ko diɲɛ da ni bi cɛ den 3 de dira Ala ma e de y'a 4nan ye wa den kelen na bɛɛ Ala ye ko dɔ bange u la a ma bange den wɛrɛ la den fɔlɔ min dira Ala ma o ye Nabila Ismaila ye a kuma bɔra ni sagajigi ye o kɛra lahiya ye o bɛ diɲɛ ɲɛnajɛ bi den filanan min dira Ala ma o kɛra Anba Mariyama ye Ala y'o kuma bɔ k'o wasa ka mɔgɔtigi kɛ ka den sɔrɔ k'a sɔrɔ a tɛ cɛ dɔn Ala y'o kɛ ale kelen ye o kɛra o Alamadi kado ye den 3nan de Ala kira fa Abdullahi ye o dira Ala ma Ala y'o kuma bɔ k'o minɛ ka sɔrɔ ka den d'o ma n'o ye Ala kira Mamadu ye min ɲɔgɔnna ti di fa wɛrɛ ma tuguni a den 4nan ye Bamada ni den ye ba sanga kolonkolon ba kaba misɛngari ye a den 4nan ye e de ye Ala ka carton rouge e de don ni dɔnnibaaw dɛsɛra ka diinɛ tiɲɛ fɔ Ala bi tɔɔrɔ n'u tilala k'a tiɲɛ Ala bi tɔɔrɔ o ye carton jaune 2 ye n'Ala bi fɛ k'u o ye écarté ka bɔ terrain kan a b'a fɔ ko bila Bangoni kuluju ŋana la i k'o ka dilanlen tiɲɛ n'o kɛra tuma min diɲɛ bɛɛ b'o dɔnnibaa in dɔw kuma nka o y'o éliminé to de ye ka bɔ bonya kuru kɔnɔ kunanja kuru kɔnɔ maa ti bɔ a la min bɛ kɛ fɛn tuguni Seri Usmani Madani Haidara sera 70 ma gundo dɔ bɛ 70 na Abdulahi ibn Abbasi aw ka so den don a ye sirifilaka tɔw dani min ye a ye Jibirila de baro kɛ to ye Ala kira fɛ kira ko k'a bɛ dɔnni sɔrɔ a ɲɔgɔnnaw ma min sɔrɔ ko nka a ti kɔrɔ n'a ɲɛ ye o Abdulahi ibn Abbasi de ko an ma ko n'an bɛ fɛ ka Yahudiya karamɔgɔ ni Silamɛ karamɔgɔ dɔ ɲɔgɔn na k'an ka suratul Ala Imrana ta n'i sera o 70nan ma o aya 70nan ɲinɛ Seri Usmani Madani Haidara o kumana kitabutigiw fɛ a ko kitabutigiw ma cogo di ya ahlal kitab lima takfuruna bi ayati llahi wa antum tashhaduna o de bi be shi sama nyire Ala ko kitabutigiw ma muna abi kafira ni Ala ka Qur'an aya ye ka sɔrɔ maa wɛrɛ t'a seere aw kɔ u bɛna ka bayan nangade e bolo joni y'a seere Qur'an na ka tɛmɛ a kalanbaw kan e ɲumanya min kɛ diɲɛlatigɛ wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin Muhammadu ma ci foyi kama danfɛnw ka hinɛ sɔrɔ danfɛn joli ye hinɛ sɔrɔ e Seri Usmani Madani Haidara nka joni bɛra k'o nangari bi o kuranɛ donnaw joni ye Ala kira mɔdenw an'u bɔnnaw kanu kala kuranɛ kɔnɔ kul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba minnu y'a kala olu de bilala e contre la nka dɔwɛrɛ tɛ dɛ n bɛ foli laban i ka nangama na Sherif Ahmad Tijani Haidara mɔgɔsiw b'a fɔ e de ma tizon baraka ɲɔ sɛbɛ buuru bɔ ko n'u k'u bɛ ɲɔ kɛ ɲɔ si ye n'a kɛra mugu fara ye ka ban a ti kɛ ɲɔ si ye tuguni n bɛ dɔnnibaa kelen kibaru d'i ma ale tɔɔrɔ yɔrɔ kun ye Haidara ko la ko Haidara ka jama ka ca bɛɛ ta ye jaw de y'ale tɔɔrɔ yɔrɔ ye n'a denw y'u ka tele bila sirifila la n'a natɔ sera u b'a bɔ a la don dɔ la u y'a bila sirifila la k'a sɔrɔ Sherif Ahmad Tijani Haidara Shabihul Abihi ale ka kayi mawuludu de b'a ka jouer o kɛra psychologie u la u tora filɛli la fa yɛrɛ nana far'u kan k'a lajɛ a baalen fa ko fota ko n'a Haidara in ko a ka jama ka ca ko nin kamalenin fana ka jama ka ca ta ye dɛ ko a ɲɔgɔnna sɔrɔla diɲɛ kɔnɔ denw ko a ma ko bɔn ko nin y'a den de a ko nin y'a den ko wa a ta kɛra jama bɛɛ wa e de kɛra zon barakaɲɔ siga buru bɔ ni kuma surunya ya surakata ko k'a bɛ fɛ k'a f'i ye ko walahi 70 ko a bɛ to Ala kɔ o b'a diɲɛ kabafin 3 ko Ala y'ale kisi 1 ma diɲɛ halaki kabafin k'i sɔn dɔnni na k'i ba baara ma Haidara e y'a sɔrɔ i y'a baara ko n'Ala ko a bɛ jɔn halaki fana a bɛ Alabatu bondaw yɛlɛ ye k'i dɛsɛ kɔnɔnajɛya la e kɔnɔnajɛra Mamadu Mando ye ko n'Ala ko a bɛ jɔn halaki a b'i garisɛgɛ maa bɔ fɛn jɛ la k'i dɛsɛ k'a hakika dɔn a mago bɛ min na k'i dɛsɛ k'o dɔn o de ye silamɛ bɛn Ala kira kɔfɛ Ali hakika de ma dɔn nka Ali min na nin se o Ali bɛ si dɔn salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala salamu aleykum jama Sherif an bɛ Ala fo ka Ala barika da ale min ye nin san 70 kɛnɛ lasigi k'i fo kunun na k'i fo bi la k'an jigi da ka fana k'a fɔ sini an bɛ n'i fo anw ko tɛ mais Mali de ko don i y'a kɛ Mali de ye an b'i fo k'i barika da san 2017 walima 2018 i kɛra mois de la solidarité parrain ayiwa kuma ka gɛlɛn mais mandat la n'a parrainage ɲɔgɔnna tɛ da ka kɛ k'i fo o la san 2019 i sɔnna an wulila ka s'i ma i dora an ka jigiya kɔrɔ ka kɛ an ka bereke jɛmani parrain ye an b'i fo o la san 2015 an ser'i ma
Za ka da ka kuran ko gɛlɛya kun bɛ an kan i kumana ɲɛmaaw fɛ u seko kɛ a barika ka ala fo san 70 caman ala ka dan ni ma k'a di ni si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ni sutura ye k'a f'i ye an ye an kalifa i la ka tila ka e ni anw ani ka denbaya ni i nɔfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kalifa ala la ala min tɛ kalifa ten hakɛto bɛ kuma la salama ma an bɛ bɛɛ fo ka kisi ni hinɛ ni barika ɲini ala fɛ a k'o kɛ bɛɛ ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mali au conseil islamique tɔgɔ la ka d'a kan anw bɛ sages n'o ye kodɔnnaw ni karamɔgɔw olu bɛ majlisi min na anw b'o o kɔnɔ o la n'anw kumana au conseil tɔgɔ la ani kuma ka kan ka fara kan tuguni an dɔnnen don ni turukala min ye o ye sirifu kanu ye n'o ye ahlul beitu ye an bɛ kuma n'o fana tɔgɔ ye ka na ka fɛn di sirifukɛ ma fɛn min ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ bolo an bɛ fɛn min d'a ma ɲɔgɔn tɛ maa bolo o ye jumɛn ye o fɛn in bɛ min sɔrɔ miliyari t'o sɔrɔ o de ye duwawu ye ni miliyari bɛ maa bolo a tɛ se ka su karaba nka ni an ko ala ka su yiri la ni musajabu bɛ yen a b'a kɛ sabula dɔw tɛ dɔwɛrɛ bɛ ala ye ala min ye san 70 d'i ma a caman bɛ ala bolo ala k'a d'i ma kɛnɛya la lafiya la wasa la o si fana ala ka a kɔkɔrɔma don ni i mɔkɛ sanuman ka duwawu ye allahumma la tushmit bihi aduwan wala hasida ala kana i kɛ jugu sago ye ala kana hasidi yɛlɛ i la ala ye fɛn o fɛn d'i ma ɲuman na ala ka n'o bɔsi la i bɛ siran fɛn o fɛn ye juguman na ala ka n'o s'i ma i bɛ jɔrɔ fɛn o fɛn la e ani i ka denbaya ni i kanubaw ala ka n'o se aw ma ala ka n'i ka ko to i yɛrɛ bolo ala ka kɛ i ka ko tabaga ye ni anw ye filɛ kuma o kuma n'an ko an bɛ ni fɛn o fɛn da ɲɔgɔn na an b'a ye k'a fɔ o tɛ se ka da i la n'an ko i bɛ komi sanji i bɛ jigin bɛɛ ka foro la an ye i tɔɲɔ bari sabu sanji sanji bɛ kɔtigɛ sanji bɛ jɔ n'an ko tile bɛ bin n'an ko baji bɛ ja an bɛ ni mun kɛ ɲɔgɔn ye e ye min ye e ye alakira joli ye anta imtidadun linnabi fa bi ayyi kitabin am bi ayati sunnatin yarawna hubbaka alayna aran wa yashkumun kuranɛ aya jumɛn bɛ yen hadisa jumɛn bɛ maa bolo ni maaw bɛ se ka ba i la kuranɛ aya jumɛn b'a fɔ k'e man kan ni o conseil ɲɛmɔgɔya ye hadisa jumɛn bɛ maa bolo min b'a fɔ e n'a man kan bal e yɛrɛ de kɛra o conseil masiri ye e de kɛra a sankɔrɔtala ye san nana san mana kɔlɔnda ɲininen don ala k'an bɛ sababa ma antal mubarak wa aynama kunt ala y'i kɛ nafaman ye ka diinɛ nafa ka faso nafa ka baso nafa ka jamana nafa o tuma ala subhanahu wa ta'ala a ka ani i ɲɛ min ɲɔgɔn na ala subhanahu wa ta'ala k'i sara saraw la belebele la kuma kɛbaga ka ca an bɛ ala deli ala subhanahu wa ta'ala a ka san wɛrɛ yira an na san caman bɛ ala bolo ala k'o yira an na ala subhanahu wa ta'ala a k'i fara a ka ɲumanbaw kan a k'i fara a ka tɔgɔw kan maa minnu n'olu bɛ waleya n'olu b'a tɔgɔ la o se bɛ ala ye n y'a fɔ n ko ala de k'a kɛ n m'a fɔ e k'a kɛ ni e de bɛ se e kan'a kɛ nka ni ala bɛ se ala k'a kɛ wassalamu alaikum wa rahmatullah. O la an b'a ɲini ala fɛ ala ka don an ni sitanɛ cɛ an bɛ sindi ni ala kɔrɔ talen tɔgɔ barikama ye ka sɔli an kuntigi muhamadu mustafa kan ka sɔli a somɔgɔ sanumanw kan ka sɔli a jɛɲɔgɔn ɲumanw kan ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ jama fo jama min nana an ka au conseil président groupement président Ansar Guide spirituel Sirifu ka kunkɔrɔta cɛ belebeleba dɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ
Seydi Chéri Ousmane Madara Aidara maa minnu hadarila ale ka nin kɛnɛ in kan Ala ka barika don an na. Nin ye barikada ye barikada min ni a ka kan. Sabu mɔgɔ min ye guloki bɔ k'i cɛsiri Ala ka diinɛ la k'a jɔ a jɔcogo la a seko n'a damayira surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la al-islamul asil. Parce que kɛlɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi o ye islamul asili nɔfɛtɔ ko de. Islamul asilu o tɛ tagabolo ko ye. Nin ye nin taasira ye nin ye nin taasira ye silamɛya lasili t'o nɔfɛ. Silamɛya lasili bɛ mun nɔfɛ bi? Silamɛw ni adamadenw ka se ka sigi. Image jugu min tara k'a di silamɛya ma n'o ye maafa ye n'o ye i ni mɔgɔ tɛ kun n'o ye ka bɛɛ kafiriya ka ɲigi bɛɛ la. Anw ka nin diɲɛ laban in na mɔgɔ min y'o kɛlɛ kɛ k'o guloki bɔ k'o da o belebele dɔ ye Seydi Chéri Ousmane Madara Aidara. Donc n'i kɛra o kɛlɛkɛbaga ye i b'i pɛrɛ ka kalaw makɔnɔ i b'i pɛrɛ ka lagosiw makɔnɔ mais kuma bɛɛ n b'a fɔ kɛnɛ ninnu kan lagosi de kan ka maa da i ka maaba la bi. Lagosi o de kan ka mɔgɔ da i ka maaba la. Sabu ni mɔgɔ min tɛ lagosi o kɔrɔ ye k'i tɛ ka fɛn ɲɛ i tɛ ka fɛn tiɲɛ. Lagosi ni nɛnini min dara ahlul beytiw kan dɔgɔyama min dar'olu kan kɛmɛ la kelen tɛ se ka da karamɔgɔ si ka diɲɛ laban in na. Aw bɛɛ b'a kalama minbaru la Alakira yɛrɛ ka minbar la. Aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ Seydina Ali tun bɛ nɛni Alkaaba la a tun bɛ nɛni Madinɛ misiri kɔnɔ. N'o kɛra Seydina Ali la ni Seydina Ali bɔnna min nɛnina walima i dɔgɔyara ne bolo o man k'i degun o man k'i tɔɔrɔ. O de la n ye marasi bo dɔ ka kuma mɛn. Marasi bo parce que marasi quartier n'i y'a batiri bo bɛ bɔ a la o bɛ di denmisɛnninw de ma olu bɛ taa kulonkɛ a la. Wallahi o bɛ Bamakɔ yan wajulukɛlaw bɛ Bamakɔ yan olu ye marasi bo de. Bon marasi bo ka kuma man ka digi maga la quartier bo a y'o to yen. Parce que ni adamaden yɛrɛ ni dusukun fiyɛna ne bolo a k'i da ko kɛlɛ bɛ se ka kɛ o tɛ baasi ye o. Ne ye siya ye n bɛ siya defa ne ye sunamɔgɔ ye n bɛ sunamɔgɔya defa ne yɛrɛ ye wahabiya ye ni wahabiya defa o bɛ se ka faamu mais n'a bɔra o la fo ka taa don adamaden ko yɛrɛ la ka taa don famille ko la ka taa don kunkolo ko la o y'a kɛlen ye kariti goya ye. Ni karamɔgɔ kɛra ten vraiment i y'i fa n'i ba kuma su. Ne y'o kumasulu den dɔ de ka kuma mɛn a t'a dɔn hali a bɛ min fɔ tuguni ko mɔgɔw bɛ baw fa n'u ba la. Ni yɛrɛ kuma fɔlɔ kuma yɛrɛ daminɛra ni nkalon ye. Mɔgɔ jɔnni banna fa n'a ba la a bɛ ni ko min ni mɔgɔ min ko sɔrɔdasiw ba n'u fa n'u ba la fonctionnaires ba n'u fa n'u ba la ka taa kɛ fonctionnaire ye banque baarakɛlaw ba n'u fa n'u ba la ka taa kɛ banque baara ye policiers ba n'u fa n'u ba la ka taa kɛ polisiya ye. A bɛ fɔ k'e ma kuma ye. Fa ni ba ka hakɛ bɛ yen i mana muso furu i muso ka hakɛ bɛ yen dɔwɛrɛ tɛ baaraw bɛ yen ne bolo an bɛɛ bɛ baara dɔ la mais gardi fɛn fɛn bɛ kɛ karamɔgɔ dɔ nɔfɛ walima i bɛ mɔgɔ mɔgɔ nalen ye wajulukɛyɔrɔ la diinɛ tɔn baara la aw yɛrɛ an fɛn fɛn bɛ an bɛɛ bɛ diinɛ baara la mais an k'an ka wagati compter bɛ nin tile kɔnɔ heure joli b'a kɔnɔ 24 heures kunɲɔgɔn kɔnɔ heure 160 ni kɔ mais an bɛɛ k'an yɛrɛ ɲininka yalima o heure 168 164 an b'o bɛɛ de kɛ diinɛ ko la an b'o bɛɛ de kɛ karamɔgɔ nɔfɛ. N'i y'i ka kunɲɔgɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛ kuma dɔw la i bɛ min kɛ karamɔgɔ yɛrɛ nɔfɛ diinɛ baara la wallahi i b'a sɔrɔ a tɛ tɛmɛ hali heure 8 kan heure 160 o bɛɛ bɛ t'u yɛrɛ bolo. An ni mɔgɔ min tilala ka n'a fɔ o la ko dɔ y'a fa n'a ba to yen nin ye kabako ye dɛ. Ni dɔ m'a fa n'a ba to yen heure dɔ la ka taa selen kɔfɛ misiri la i bɛ alimamiya dabila. Ni dɔ m'a fa n'a ba to yen sanga dɔ la k'a somɔgɔw to yen e tɛ du sɔrɔ ka don a kɔnɔ Bamakɔ yan. Ni dɔ m'a fa n'a ba to yen
ali ere nyebi yere la e ba don wallahi e kunte mobili soro ka buli Bamako ya me fani ba yere matue mashi ma fana batue e bebi fani ba ka sodi wa mogo ne be mogo don ne ba ansaru don wa me ansar chaman don mu don wallahi billahi wallahi me ansaru don mbuka bangi baka ko don mbuka balma ko don mogo mi woni yeni kuma fo ne ba don ne bora ale fene ka balma ko kalama mbora ba ko kalama mbora fa ko kalama me ali ansari she wallahi o dugawde ka tamalika parce que ni irete danga de mogo re bise ka iga nyenema yere blani ma ete don fe ka do dogoya ete don fe ka do la goshi ete ye fe ka video ka mogo do mais do retere jamana na taga bolo do foronto ka fari a berema jiri do nota na chongo na bajila ate ye aw benye ba tigila adaka bu mais fama ko kwa anta boala o boala aw boala anye donendo ala ka jondi la wasiga foitala ni mo na sugu beki sigi ka laje danga wulile no akon nyenema yere kono na tabulo yere la kaba parce que mogo mi mana keta e ka barati ye ni mogo me aidara ta ka ge misali an ya aidara don ni wajulu de mogo ya kanu ni wajulu de mais ale ma don kwa nana munu soroy karamogo ba munu soroy ka ulu la goshi ka do makew ale ma do ka do fo shaka na maladi ma walma yin shi shakci annema walma annana duba munu soroya awulu la goshi ka soro ka sigini place la mais kabini ere yere ye sadi ne be son ni ne kungera ni mogo sugu ye ala kunga ne ka saga ye o kun so nga jane ni aramade modeli parce que mogo ti ye ni mogo do te et se ka kuma fo mogo do et se ka wajulu ke fo mogo do no de kere tegere bi fuiku o ko re i nyogona ashiru de be na ulu de bi ni laje wallahi ame dugaw ke ama fo ala ka sanchama irana parce que ni jabi cogo nyumaw mene kono ni ya fo cogo do la adara ere bunya kama anale ye cogo kama nebe kuma daya ala ka baraka do ala ka here kaye ala da kele ngoni be ala da kata ziara ke faso la tamani seleo selibi faso la ni mogo du nana Bamako nu ye wari soro te faso ye tuguni wallahi ala da o kama ni je bego ka bi kele utse kasi sabu ka baraka do i faso la ka do i boro la wallahi chebe te se ka ke ala ka shini kena da ni usazima ala ka here kai ala ka sanchama irana la sambi ulubla ora ala ko farashika ni kena ni lafiye bi barakati Muhammad wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Usman Serifu Madani Haidara Bazumana ala ka sijan ani kɛnɛya ala k'a di an ma san 70 caman bɛ ala bolo cɛkɔrɔba ala k'o di ma ni ala ye si di ma a ka tila ka kɛnɛya di ma ala ka n'i ka denbaya ala ka n'aw kɛ jugu sago ye an b'o ɲini ala subhanahu wa ta'ala Usman Serifu Madani Haidara k'o ye ala de ta ye komi yɛrɛ b'a fɔ cogo min ni mɔgɔ min y'a daminɛ ka e filɛ depuis tamani ka na e filɛ Sofara Bagawusu ka terrain na terrain fitinin na ka tila k'i lagɛ Mopti terrain bilennin na ka tila ka Usman Serifu Madani Haidara kelen ye suspension kɔfɛ ka n'a yɛrɛ sɔrɔ Bamako hamdalahi ni lafiya bugu ni ɲɔgɔn cɛ Usman Serifu Madani Haidara ka di miiri jigin arayida la ja terrain na Usman Serifu Madani Haidara ka tila ka diɲɛ lagɛ bi ka e lagɛ i b'a dɔn ko k'o ye ala de ta ye ala ka ni kisi ala ka ni tanga ala ka ni wasa ne na ni kado ye halisa an ka baara sira kan walasa ka kunnafoni cari ka taa Usman Serifu Madani Haidara ka wajibi bi taa yɔrɔ yɔrɔ ala k'a se an b'a ɲini kunnafonidilaw fɛ u ka baara k'a kɛ cogo la
Musa Fomba y'a fɔ a ka kuma daminɛ na sisan ko ne y'a daminɛ olu ka baara in de la ne ma bɔ o la koyi ne ye Usman Serifu Madani Haidara de ka animateur ye kɔn n bɛ sa o kan dɛ hali ni ne kɛra seko de ye ko mɔgɔ bɛ ŋunuma ne ye o tɛ ne bali k'e tanu sotigiden damaw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn tanu tɛ dɔ ka fugariya ye fiyewu i Haidara bi n y'a kanu i fasaw bi da kuma caman zikiridalaw fɛ nka ɲinan 12 mai salon ta kɛra Umaru Tarawele ye an ma se ka ɲɔgɔn ye joona nka ɲinan ta Nuhun Danbɛlɛ ta in diyara n ye kosɛbɛ a fɔra k'i ye san 70 de sɔrɔ n y'a kanu ka Nuhun Danbɛlɛ jansa nin kɛnɛ in kan ni 70 ye o kɔfɛ Usman Serifu Madani Haidara i ka baara in hukumu kɔnɔna na i tɔgɔma i y'a fɔ k'a b'i jaw de ta ko mɛ k'a tɛ se kuma na n y'a kanu ka ale fana jansa bi ni 70 ye a ka se ka kuma dege Usman Serifu Madani Haidara o kɔfɛ cɛsirilaw b'i kɔ a caman ba an y'a kanu Musa Fomba k'ale fana jansa ni 70 ye a ma ban an b'a kuncɛ ni mɔgɔ min ye o ye Buya Kulubali ye an y'a kanu k'a fana jansa ni 70 ye bi i kanu kosɔn salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nyanyali don nisɔndiya don an bɛ Ala deli Ala ka nin don in caman yira an na tiɲɛ don nin ye anw siɲɛ fɔlɔ ye an farikolo la an ka kɛ kɛnɛ in kan mais dusukun na san caman an kɛra nin kɛnɛ in kan bilahi an bɛ san 70 de dɔn sirifikɛ ka ko la nɔrɔ la mais san 70 de don a ma daminɛ bi wa a tɛ laban bi la wa fo lahara fana sirifikɛ nɔrɔ bɛ to yen o la an bɛ Ala deli yarabi Ala ka ɲɛmɛ a la Ala ni ce Ala min ye Ala kira sɔn a mantɔn na sirifikɛ ɲɔgɔnna na Ala ni ce Ala min ye anw sɔn sirifikɛ nɔrɔ la o la an bɛ Ala de deli yarabi Ala ka ɲɛmɛ nɔrɔ in na sirifikɛ i nisɔndiya sirifikɛ i ka da la k'a fɔ i ye baara kɛ décor planté la wallahi décor planté la maɲumandu dɔw bɛ yen dusukasi tun bɛ ɲini k'u faga mais n'an miirila e ɲɛda la dɔrɔn an nisɔn bɛ diya billahi al-aliyyil azim o la i ɲɛda sanuma ye san 70 wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma san 70 wɛrɛ bɛ Ala bolo Ala k'o di an ma ni kado b'an bolo o de ye ka Ala kira jansa ni tɔgɔ ye sallallahu alaihi wa sallam kira mantɔn in wallahi sirifikɛ ɲɔgɔnnaw kira mantɔn kɔnɔ o de ye kira yɛrɛ ka waso ye an bɛ min ɲini a fɛ dɔrɔn a ka fɔ a mɔkɛ ye a ka anw surunali don siga t'a la ni jama in bɛɛ ye dalilu ye k'a fɔ ko sirifikɛ bɛ lakika de kan o la an bɛ Ala deli Ala k'an don a la hɔrɔma la Ala k'an don a la hɔrɔma la n tɛ bɔ kuma kɔnɔ fiyewu fo n k'a ɲini Ala fɛ san 70 wɛrɛ min fana bɛ na Ala k'an sigi o kɛnɛ fana kan Ala k'an sigi a denw fana ta kɛnɛ kan Ala min y'i bila cɛw ɲɛ Ala k'i denw bila cɛw denw ɲɛ ya rabbal alamin Ala k'an sutura Ala k'an laban ɲɛ wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An sinsinnen kɔrɔ ni setigi tɔgɔ barikama ye masa min ye bi yira anw na ka sɔrɔ gɛlɛya tɛ an bɛ daliba masa fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn a ka bi seli la ye o kɔfɛ an bɛ sɔli danfɛnw sɔn hɛrɛma kan n'o ye Mamadu Mustafa a n'a sodenw a n'a kanubagaw ani mɔgɔ minnu tuguna na fo ka taa se jɔ dɔw ma an b'a ɲini setigi Ala fɛ Ala ka an ye o la o kɔfɛ an bɛ naba bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugutigiw fo k'an ka mɛriw fo k'an ka an ɲɛmɔgɔw fo n'o ye Surakata Salamata ani Adama Sakɔ ani an bɛ Bamakɔ yɛrɛ minɛ yan n'o ɲɛmaaba n'o ye Modibo Jalo ye an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen an bɛ jɔyɔrɔ min na o ye muso bɛɛ tɔgɔ le n'o ye Bayiše Sangare a n'a ka présidentiw bɛɛ lajɛlen Tanti Abi Tarawele ani Awa Danbele iri gauche iri droite iri kalabankoro u jɛra ka kuma di u denmuso ma
an'u ka kalanden an'u ka kalanbali n'o ye Amina Sakɔ ye. An bɛ foli bila anw fa ma ani anw ɲɛ jɔyɔrɔ ani anw ka kanda tile ani Aba ka danni sanji Ba Madani ka kɔlɔnkɔlɔ baba Ba Sanga ɲɔɲɛbali Ba Madani ka alamandi Aba Tarawele ka muɲu tɔnɔ ani Makɔrɔba Famanta ka sabali tɔnɔ n'o de ye Seydi Sherifu Usmani Madani Haidara ye. Ale kɛra anw ye fa ye, fa min kɛra kalanfa ye, kalanfa min ɲɔgɔn tɛ dugukolo kɔ kan. Karamɔgɔ kɛra fa ye, fa min kɛra kalanfa ye, ale ye anw musow sɔn muɲu ani sabali la. Karamɔgɔ kɛra kalanfa ye, fa min sɔnna ka anw musow sɔn k'anw ka kɛ dusukun ɲumantigi ye, ko ka mariki faransɛ bange, ko ka mariki chinois to ye. An ka cɛkɔrɔba sanuma, anw ɲɛsinnen bɛ gato min ma, anw fa ka gato bɛ faga kɛnɛ de kɔnɔ. Denfa dɔw bɛ yen n'i y'a ka gato faga kɛnɛ kɔnɔ a bɛ k'i bolo malo ye. Anw fa, e y'an sɔn diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ la, ka jigisigi da anw ma, anw bɛ se ka kuma anw ɲɔgɔnnaw cɛ la. Cɛw bɛ kuma e kɔfɛ de, mais e ɲɛna cɛw tɛ se ka kuma. Kuma minnu bɛ ka kɛ, karamɔgɔw tɛ dɛ, olu valeur ka bon. An minnu ma kalan, musow la kalannen fitininw, u cɛw b'u kan bɔ, an musow b'u jaabi, k'a sɔrɔ kumayɔrɔ bɛ an ka cɛkɔrɔba la. Ale min y'a kɛ Ala ye, k'a fɔ Ala ye, k'a to Ala ye. Ale min hinɛna faratɔw la, ka hinɛ yatimɛdenw na, ka jogo yira mɔgɔw la, ale yɛrɛ kɛra jogotigi ye. Ka sabali yira mɔgɔw la, mɔgɔ sabalilen tɛ ka karamɔgɔ bɔ. Ale min mɔkɛ sanuma ye musow lafiya, ale yɛrɛ tilala ka na musow lafiya diɲɛ laban tile in na. Ala e de ye si ni kɛnɛya min kalifa anw fa la, n'o ye san 70 ye. Anw tɛ si yɔrɔ dɔn. Ala ni si kun dɔyɔrɔ b'anw bolo, anw tun bɛ 70 in ɲɔgɔnna caman de kalifa anw fa in na diɲɛ laban tile in na. Ala anw tɛ kɛnɛya yɔrɔ dɔn dɛ. N'anw tun bɛ kɛnɛya yɔrɔ dɔn, anw tun tɛ fɛ bana yɛrɛ ɲɛ ka da anw fa kan tuguni. Basabu ale jɔra jamana ye, ka jɔ faso ye, diɲɛ kɔnɔ, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan. An fa sanuma, Ala ka si jan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman kalifa ani ma. An tɛ bɔ kuma kɔnɔ fiyewu, n'i y'a mɛn cɛ ɲagalenba, furumuso ɲumanw de b'u kɔ. An baɲuman Ba Funɛ Tarawele, ale min sɔnna k'a ka cɛkɔrɔba sanuma in dɛmɛ ka se bi ma. Ala sɔnna, Ala y'o minɛ na. Mais a badenw b'an bolo yan, tanti Jara Tunkara, tanti Fatima Tarawele, tanti Aisha Kulubali, tanti Alima Dagamaisa. Ni musobaw sɔnna k'u siyɔrɔw di walidenw ma, ni musobaw sɔnna seli min setɔ filɛ ka yatimɛden joli labɛn ka fini d'u ma, ka kɔrɔtɔ joli ka fini san ka d'olu ma, k'olu furucɛ k'olu bɛ fɛ u n'a ka sigi arijinɛ de kɔnɔ. Anw fa, anw tɛ ka ɲuman dan dɔ dɛ, Ala de b'i sara i ka ɲuman na. An b'an balimakɛw fo n'o ye Sirifu Bura n'a badenw ye, k'an balimamusow fo n'o ye Ina n'a badenw ye, ka tila ka du furumusow fo, ka ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman di Sirifula bɛɛ lajɛlen ma. An karamɔgɔ san 70 caman bɛ Ala bolo, Ala k'a kalifa i la. Ka bɔ kuma la yan nɔ, ni fili min kɛra kuma la, o ye ne ka dɔnni dɔgɔya fili ye. Ni hɛrɛ min bɔra la, o ye Ala ni kira ka latigɛ ye ani karamɔgɔ ka bilasirali ye. Salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, masa min tɛ, an bɛ masa fo ka wale ɲuman dɔn. An bɛ masa fo kunu la k'a fo bi la k'a fo don nata la. Masa min ye bidonba yeli nɔgɔya an ye, ka an ka karamɔgɔba yeli nɔgɔya ye. An bɛ masa fo masa min tɛ. Ala ka hɛrɛ kɛ kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'a nɔfɛ mana su dungo. Ala ka kiraw 713 na ɲuman 124 ninnu nɔfɛma n'o su dungo. Fo ka na se bi fo diɲɛ ka wuli. Ala ka hɛrɛ kɛ bɛ Ala ka labanko ɲuman d'an ma, Ala ka jamana basigi. Masa foli ni tanu kɔfɛ, an b'an ka karamɔgɔ fo, an b'an fa fo, an b'an ka kutubu fo, an b'an ka alimu fo Adamu. K'a fo k'a wale ɲuman dɔn. A se ciri Usmani Madani Haidara ka Haidara. K'a ni ce kunun na, k'a ni ce bi la, k'a ni ce don nata la. San caman bɛ Ala bolo, Ala k'o d'an ma. An lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen an k'a faamuya.
anakunya mu ye rahmatan lil alamin diyan bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ n'an y'a faamu an bɛɛ bɛ lafiya diɲɛ bɛɛ bɛ lafiya a ko mun an ka jogo ɲuman ta an ko silamɛya an bɛ mun fɔ an da kɔnɔ o ka se dusukun na a ka ye denwali la a ka ye an jogo la n'o yɛrɛ diɲɛ ma lafiya wa an bɛɛ lajɛlen lafiya la a bɛ kuma mun fɔ an k'a lamɛn k'a faamuya ka baara kɛ n'a ye kuma man ka janya waati sera ka ban an bɛ laban bɛɛ lajɛlen fɔ n'i ko i bɛ kelen kelen tɔgɔ wele i la ɲinɛ dɔ tɔgɔ kɔ aw bɛɛ ni cɛ aw ni baraji aw ɲuman nana yan cogo min na ala k'aw ɲuman se so ala ka bɛɛ ka haminako nɔgɔya an bɛ dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ye an ka dugawu kɛ an ka waliyu ye ala ni ce a barika ye an minnu ye denmisɛnnin a bɛ mun fɔ an ka lamɛn an minnu ye an balakaw ye a bɛ mun fɔ an ka lamɛn ka baara kɛ an bɛɛ bɛ lafiya ne y'a lamɛn n y'a faamuya wa n ye baara kɛ n lafiyara fana ala ka sara ni ɲuman ye san 100 caman bɛ ala bolo ala ka d'i ma i ka laɲini mun ye ala ka d'i ma i ka laɲini jamana ka basigi diɲɛ ka lafiya i ka ŋaniya ye o de ye walahi i ka ŋaniya ye o de ye o ŋaniya in san 100 caman bɛ ala bolo ala k'o d'i ma o ŋaniya ala ka sabati a barika ye an bɛ bɛɛ fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Haidara an bɛ fɔlɔ ka jama sanuma in bɛɛ fo ka bɛɛ barikada i ka yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman na ka an fa fo ka an karamɔgɔ fo ka Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ fo ani Mali diinɛ dadurutigi n'o ye Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye k'a fo k'a barikada Mali karamɔgɔw ɲɛyɛlɛnni na k'a fo k'a barikada karamɔgɔw civiliseli la k'a fo k'a barikada karamɔgɔw ja gɛlɛyali la k'u bila ala ka diinɛ tiɲɛ fɔli la nin kɛnɛ in kan an mana kuma kama ye mɛ n'ale ka bonya ye a n'a ka lamɔko ɲuman o de sababu b'a to anw bɛ kuma sɔrɔ yan an nana ka na ŋaniya ɲuman jira dɔrɔn ka na barika ɲini ka dugawu ɲini a fɛ k'a ɲini ala ba fɛ si min sɔrɔla nin a ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala k'a nɔgɔya a ye si jan ni kɛnɛya ni laban ɲuman ya rabbi ala ma dira a ma ŋaniya min b'a la ɲɛnamaya lafiyali la a ti ɲɛ ni se min tɛ ala k'a bɛɛ dafa a la ala ka ala ya balamina n'a ni juguw cɛ a ka denbaya ala k'u kɛ a sagow ye ala k'u kɛ ala ya bonya kama kira jate hɔrɔma kama a somɔgɔw bonya kama sɔla ala muhammadu ali muhammad جابل محاسب ورزلا حيدرا كليلا يهو جابل محاسب ورزلا ولا تبقي عن كيفي منتهولا فاكرم به مغنى تعاراه منزلا أهاكو عبادي الله بالميد والأولى نبي له على الجنان مباوه نقول إنما كنا دون على الجنان خبا على جمنا بس قالنا حرما صلى على محمد الحمد لله أو شيفنا كاو أو نسوا جالي بي أن يقارلي دوني أن كرامو كا anniversaire بايبي أن نسوا جالي أما مبروفيتو في message de bolo bambolo bigati don logo ko sani ka minɛ datugule FIFA ko i k'a dayɛlɛ k'a kɔnɔ lajɛ mun bɛ a kɔnɔ o la an b'a ɲini diɲɛ bɛɛ fɛ sani a ka nin minɛ datugule FIFA a ye gɛrɛ an na a kana minɛ in dayɛlɛ a ka kɔnɔ lajɛ n'a nana kɔnɔ lajɛ ni ala sɔnna o ye somɔgɔ saba kɔ n'a sera anw sifinnakaw ma anw karamɔgɔ tɛ dɛ bilahi anw bɛ kuranɛ tafsiri k'a ye de a paratigi la anw bɛ kuranɛ tafsiri kɛ u ye a paratigi la u ti nimisa la an karamɔgɔ ka laseli la an balaka dɔ ala ye a garisɛgɛ cɛ la min ma kɛ mɔgɔ tilennen ye mais
an karamɔgɔ ka kuma na a ye cɛ labonya k'a labonya sera hakɛ la cɛ yɛrɛ de y'i ka minɛnw ta ka boli ka bɔ du kɔnɔ ka lɛtiri sɛbɛn k'a bila ko tiɲɛ na ne ye mɔgɔ ye min tilelen tɛ i bi ka ladonni se min kɛ ne na n tɛ se k'a kun bamananw ko ten ko sɛ ma dogo basiji min na an karamɔgɔ de ye an bila nin sira min kan ala sɔnna bi alimamiw yɛrɛ bi ka a faamu ka na don nin diinɛ in na ani dugutigiw ni anw jogo ye ne yɛrɛ min filɛ ka kuma n b'a seereya n dɔnbagaw bi n dɔn yan an ka alimami an ka dugu la n'an ka dugutigi bilahi a bɛɛ tubira ka baya ta ni anw jogo ye an ka dugu kɔnɔ donc an b'o seereya jama ɲɛkɔrɔ yan karamɔgɔ aw sifinnakaw anw b'a fɔ san caman ala k'o d'i ma ala ka i ka denbaya ala ka mɛn i kɔrɔ an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye président Surakata Salamata ye an b'a fɔ nin kɛnɛ kan ani Modibo Jalo k'a fɔ jama bɛɛ ye ala k'an ka ɲinifɛnw bɛɛ sabati ala ka san caman yira an na kira Mamadu kanu kama sallallahu alaihi wasallam an bɛ tama ɲini ala fɛ a ka don an ni setan cɛ ka daminɛ ni ala tɔgɔ ye diɲɛ nɛɛma lɔkɔlen tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛn tigi a kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a ko jida ala kira kan n'a somɔgɔ sanumanw kan ka deli ala fɛ ala ka nafa n'u ko barika ye ka nabaga cɛ ani musoman ka bɛɛ fo i taama se na wulada in na mɔgɔ mɔgɔ ye bonya kɛ ni kɛnɛ in kɔnɔ wulada in na ani mɔgɔ mɔgɔ ye ɲumanya kɛ mɔgɔ dɔ ye an karamɔgɔ ka 12 mai in na ala de b'a bɛɛ dɔn a bɛɛ sarabaga ye ala ye wudu ko ka bɛɛ fo dakurunya kelen ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la wulada in na insha Allah an bi kɛnɛ min kasi wulada in na ani mi jɔyɔrɔ min na an karamɔgɔ Mohamed Lamin Cham ani an karamɔgɔ Elhaji Alifa Jalo u n'u ka biro ka fara wudu bɛɛ kan diɲɛ fantan ani naani wulada in na olu de ka foli bɛ an tɔgɔ la insha Allah foyi tɛ anw fɛ waati koron kama fo ka barika da ba madani den ye ani bastanga furu min muɲu ani sabali o tɔnɔ farafina kunna wolo cɛkɔrɔba ŋaniya ɲuman den cɛkɔrɔba ŋaniya ɲuman fa dusukun sanuman den cɛkɔrɔba dusukun sanuman cɛkɔrɔba ŋaniya ɲuman den cɛkɔrɔba ŋaniya ɲuman fa fɔnisiri den cɛkɔrɔba fɔnisiri cɛkɔrɔba donjan yebaga den cɛkɔrɔba visionnaire farafina kunna wolo bangɔni cɛfinma nɔrɔma ala ye cɛkɔrɔba min dabɔ a kama ka kɔnɔ jɛya ka ŋaniya jɛya ka dusukun saniya ka wolo fin pour que ka mɔnɛ bɔ farafinw na ani wolofinw na ni ale wolo tun jɛra mɔnɛ tun bɛ farafinw faga ani wolofinnakaw o don ko foyi tɛ an bolo wulada in na an nisɔndiyalen don ka dugawu kɛ ni cɛkɔrɔba sanuma in ye a ye san 70 min sɔrɔ ka diɲɛ nafa ka dugawu k'a ye a ye san 70 min sɔrɔ ka mɔgɔya nafa ka dugawu k'a ye si ala ka barika ka deli ala fɛ nabilayi Nuhu ala y'o jɛ si min na o di cɛkɔrɔba sanuma in ma ala m'o kɛra o d'a ma kɛnɛya ni lafiya ni sago sɔrɔ kɔnɔ ala m'o kɛra ka don ani a juguw bɛɛ cɛ a sejiri Sheikh Usman Mariam Aidara i ka kalandenw ko k'a barika i sara bɛ ala de bolo i y'an tɛmɛ an ɲɔgɔnnaw kan wari tɛ mobili tɛ so tɛ sabu bi karamɔgɔ denmisɛnw bɛ waso ni fɛn min ye o ye mobili bɛ n fɛ du bɛ n fɛ muso ɲuman bɛ n fɛ so bɛ n fɛ nka Sheikh Usman Mariam Aidara e y'anw jogo don ni ala kira ka jogo don n'a ye ni ala ka jogo don n'a ye k'an tɛmɛ an ɲɔgɔnnaw kan an wolo yɔrɔ la a n'an lamɔ yɔrɔw la an bolo bɛ se ka kɔrɔta walifɛn na an bolo bɛ se ka kɔrɔta ni walimuso ye ko walimuso t'an bolo an ma walimuso ɲini an ma jɛnɛya kɛ a t'i jigi an wolo yɔrɔ la a n'an ma yɔrɔ la o b'an ni karamɔgɔ tɔw cɛ ka kalandenw ko a barika i k'o jogo don na k'i sara bɛ ala bolo waati koron kama an b'an ka layidu kurakuraya ka kuma surunya Sheikh Usman Mariam Aidara i ka kalandenw ko Mali fantan ani naani ani diɲɛ fan bɛɛ fɛ k'u bɛ layidu di i n'i ka denbaya ma n'o ye Sherif Ahmad Tijani n'a balimaw ye k'a fɔ an ni a n'an ka nafolo a n'an ka lɔnni a bɛ aw ka bila la su ani tile aw mago b'a la waati jumɛn ka mun k'a la a bɛ aw ka bila la ni anw y'aw janfa don min na ala k'an ka janfa segin an ma وهذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أيوة السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكمانينغني يا سيلا هيرا لا كاولي هيرا. ما جاندي إبلي. كاسبك تاركو باملو. تاركو بوليس جن سيكوكا. الله يعلم
san l'an 2000 ani Segu Genjo Alimami ye ɲɔgɔn ye a ye dugawu k'an ye Sirifu ka tariku la Ala y'an dɛmɛ an ye tariku sɔrɔ Sirifu kabila min ka tariku b'an bolo a bɛ se kabila 40 ma k'a minɛ u kɛɲɛ bi fo Ala kira la a bɛɛ tɔgɔ bɛ yan min fa ye min ye min fa ye min ye kabila caman b'an bolo kɔrɔ Segu Genjo Alimami sabula ale de ko nin ma bɛ Hayidara dɔn bamanan ni den ko Berete Alifasiriki b'a dɔn bɛɛ ye ko Ɲaro karamɔgɔ b'a dɔn bɛɛ ye k'a sabu kɛ karamɔgɔ Hayidara ale ka bangeni kɛla Alifasiriki kɛ saya taamasiyɛn ye ko ni Alifasiriki n'a bɛna sa a tɛ saya y'a ɲɛna fo Hayidara ka bange ni bamanan den bangena o la Alifasiriki k'i k'a dɔn n'i y'o ye don min k'i bɛ fatu o tile fila Ala sɔnna le 12 mai 1955 kɛmɛ sunkalo kalo tile 19 ma bamanan ni den Ala y'a di diɲɛ ma k'a kɛ diɲɛ jigi ye o don su Alifasiriki ko Ala ye cɛ bila diɲɛ mɛlɛkɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ ani kira min bɛ Ala bolo diɲɛ kɔnɔ minnu dɛmɛna ani nabiɲumanw diɲɛ kɔnɔ minnu dɛmɛna nabiɲuman 224 kira 117 ko bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ tamani a don su ko ale ye Berete karamɔgɔ Alifasiriki kuma kɛnɛ kan ko diɲɛ waliju bɛɛ kuma kɛnɛ kan o la ko bamanan ni den a bangelen le 12 mai 1955 ale bɔlen o yɔrɔ la juma su ale taara Berete o juma kuma ale taara lahara o la Genjo Alimami a y'o fɔ an ye l'an 2000 a ko mun sɔgɔma an bɛ dugawu k'i ye n'i bɛ tariku ɲini a daminɛ Hayidara la ni Hayidara ta sɔrɔ i bɛ bɛɛ ta sɔrɔ an ye bamanan den ta sɔrɔ o don min an ye Sirifu bɛɛ ta sɔrɔ Ala sɔnna Sirifu kabila min b'an bolo a bɛ se kabila 40 ma o tariku b'an bolo kɔrɔ nka bi wula in na an bɛna karamɔgɔ Ayisa Sare da aw tulo kan o la a tun ka kan an k'a daminɛ depuis Tumutu ka na fɔ ja sigi kɛla cogo min na ka bɔ yen ka na se Madeni Nabugu Tamani nka o t'an n'an bolo bilen o la an b'a ta sisan k'a minɛ bamanan den na a Sayidi Sherifu Usman Madane Hayidara k'a daminɛ ale la fo Ala kira la maa 66 min fa ye min ye a bɛna lamɛn sisan a tun ka kan an k'a daminɛ dɔ in de la fɔlɔ Maka Madina fo Tɔnni fo Ja nka tan t'an bolo o la Sirifu minnu bɛna Ja n'o ye Usman ani Ali ani Muhamɛdi ye o Muhamɛdi o de ye Mori Mama ye Mori Mama de ye Jakaw ka tata nafuta sɔnni fatira Ja fama denmuso sisan Alamaji ye o la den kɛra denkɛ cɛsɔ ye Muhamɛdi Musa Kaka Nafubakari ɔ nka minnu sera anw fɛ Segu jamana kan o de kɛra Musa Kaka ani Nafubakari ye Musa Kaka ale bangena Ja dugu kɔnɔ 1810 le 17 mars o kɔfɛ a bɛ se tama don min o y'a sɔrɔ a si bɛ san 40 na Ala sɔnna a y'a yɛrɛ sɔrɔ tamani ka fatu tamani ka si san 80 na 1892 o tuma na sa Musa Kaka ani Nafubakari ɲɛdimi de y'u bɔ ɲɔgɔn kan ɲɛdimi ye Bakari minɛ k'a bɛ taa ɲɛdimi fura ɲini Nabugu o yɛlɛmana yen don o kɛra Nabuguka ye Nabugu Sirifu Samani Sirifu a bɛ ba kelen ka bɔ Jɛnɛ o la Nabugu Sirifu olu de sigila Nabugu nin cogo in na Tamanitaw sigila Tamani nin cogo in na u ye muso fɔlɔ min ta o de ye Mariyamu Kulubali ye Mariyamu Kulubali o ye muso fɔlɔ ye o don ye Samani ka Baminata Jarata ka denkɛ cɛ 4 sɔrɔ Mɔniba Laji ani Ba Bilayi ani Ba Yakuba ani Ba Mamɛdi kuma la surunyana sa an ka sababu ɲuman n'o ye bamanan den o nana sira min fɛ o nana Mɔniba Yɛrɛkɛ sira fɛ Mɔniba Laji ale bangena Tamani dugu kɔnɔ u donnen ye Tamani ye den fɔlɔ min sɔrɔ Mɔniba Laji de a bangena 1860 a faamuna o la a bangenen Ala sɔnna a ye si sɔrɔ a ye muso 4 ta Santoba Sangare Ba Nɔnɔ Kɔnta Awa Jara Mɛminɛ Tarawele ka denkɛ cɛ 7 sɔrɔ ani denmuso 6 kuma la surunyana denkɛ cɛ 7 in na dɔ de bolo ko bamanan Hayidara o de den kɛra anw ka Seyidi o la sisan an bɛna k'a daminɛ karamɔgɔ Hayidara yɛrɛ la fo Ala kira la a bɛna lamɛn o t'a kun ka kan an ka don fɛnw détail kɔnɔ Hayidara k'o kulon tɛ aw kana sɔn ka Hayidara ka tariku bila état la an b'o ɲini a fɛ ni bi bɔra la an b'an bolo da fadi ye an kɔ u k'a lajɛ ka tariku d'an ma ka taa d'an ma an k'a daminɛ fo Maka fo Madina fo yanni nɔ ka na se a bɛɛ ma an ka se ka walawala parce que fɛn in sigi kun ye tariku ko de ye tariku min ban an bɛ se tɔw ma o la an b'o yafadeli kɛ o tuma na a Sayidi Sherifu Usmana Hayidara o fa de ye bamanan de ye bamanan in fa o ye Mɔniba Laji Laji fa o ye Musa Kaka ye Musa Kaka fa o de ye Mori Mama ye Ja kungo jɛnna minnu bolo a y'o sɔrɔ min o la Mori Mama
ale wolofa o de Seko Musa ye Musa fa o de Seko Yusuf ye a fa Seko Alfa Seko fa o de Seko Yusuf ye Yusuf fa o de Seko Maliki fa o de Seko Usman ye o mɔgɔ tan ye Usmani fa o Seko Solomani ye Solomani fa o tɔgɔ ko Mawula Seyiki fa o Seko Mahamadu ye o Mahamadu fa o Seko Ibrahim ye Ibrahim fa o fana Seko Mahamadu ye o Mahamadu fa Seko Ibrahim ye Ibrahim fa Seko Usmani ye Usmani fa o Seko Musa ye Musa fa o Mawula Abubakari fa o Seko Abdul Razaki ye o Mahamadu ye Abdul Razaki fa o Seko Ahmadu ye Amadu fa o Seko Wahabu ye Wahabu fa o Mawula Arahi ye Arahi fa o Seko Yakuba ye Yakuba fa o Mawula Muhammadu o Mawula Muhammadu fa o de Seko Hashim ye Hashim fa ke o de ko Fadil wolo fa o de Seko Ali ye Ali fa o Seko Musawiri fa o Seko Shakilu ye o ma bi saba ye Shakilu fa o Seko Ali de Ali fa o Seko Arhamani fa o Seko Muhammadu o Muhammadu fa Seko Idrisa fa o Mawula Muhammadu o Muhammadu fa Seko Yakuba fa o Seko Mansour Sharif o Mansour Sharif fa o Seko Musa fa Seko Fadil fa Mawula Saidi o ma bi nadi Mawula Saidi o fa o Seko Yasin Sharif ye Aziz Sharif o fa Mawula Muhammadu o fa Seko Abdul Qadir Jilani o fa o Seko ko Abbas fa Seko Yaya fa o Mawula Ahmadu fa o Zaidi Abine fa o do ko Imam Hussein Mawula Hussein o fa o Seko Ibrahim fa o do ko Mawula Abdul Rahman o ma biyu kele o ko Yakuba o Abdul Rahman fa Yakuba fa o Alba Chegu fa o Seko Muhammadu o Muhammadu fa o Seko Ali fa o Mawula Hasan fa Seko Isa fa Seko Fadil fa o Mawula Ibrahim fa Muhammadu Mawlaya o Muhammadu wala fa o de Zainul Abidin Imam Hussein denge o de Abdina fa Imam Hussein ye o Imam Hussein balenge Hasan Hussein ye olu fa Zainul Ali ye Zainul Musa Fatima fa Alakira ma bi hanu ka ba kama yala wala akube kanga demne na fulo nga tandamlo anya yo atamajira nga naso bala ami ajo sifala efem sifala anga emita mamule lu ay yoro wala abina tolle be do na tawla mi abina kay mumini sukoba na sobe memuma komisi tonelu wala lande mi ani giya mami jira o fuka ta sa apasilma 2012 aja anga jama fra ay fem voye taru la sobe tarula ba mala ni deka akaka o kal ngale moje nga biya sen nga kuma te ko wala mi ya fadele obe kuma kungu ni na parce que kuma to bangono muna bana akunga kana taru yele ta damnena nga wati tin wala lala wati na jana aya laje je dunga cha nga sanguna kalo tarifla dongele o jime ka ma ida ma dongele ko aka inventary aya to kuma ka aka taru ko abona ko dongele wala ni to ko to yi ami ya fadela fe ba lo fi tiba nan lo fi na ami amam lo faldango ka fo anga mama sey sarufa mala hada jami nyodi to dukolo kabi alo ka ledi wala ami ya fadela o fe ko mo na yani Sheriff kɛ ka kumata ala sɔnna ma denw ka fara mɔdenw kan olu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'u kunda gato in ale tigɛli baaraw ma min sɔrɔl'o la an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ in bɛna kuncɛ ni Sheriff kɛ ka dakuruɲɛ 2 ye ne aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asilamɛw kuma jan wɛrɛ tɛ an bɛ Ala de fo ka Ala barika da ka Ala wale ɲuman dɔn
ka soli an ka kiraba ka Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka soli a n'a so dungo sanimanw kan k'an ka foli ɲɛsin nabaga bɛɛ ma mɔgɔ o mɔgɔ y'an bonya nin kɛnɛ in kan a bɛɛ sara bɛ Ala de bolo bɛɛ y'i ka baara bila ka na nin kɛnɛ in kan ni kɔrɔ b'a la a bɛ silamɛya kanu de yira a bɛ silamɛya kɔrɔta de yira a bɛ silamɛya kelenkɛ de yira an ka bozow ka minnu sɔrɔ u nana taabolow di k'an bonya bi fana ka na kɛ ten u sara bɛ Ala de bolo Ala b'u sara hɛrɛ la dɔw ye furaw di an ma furudimi furaw bɔrɛ 3 valise 3 ayiwa dɔw ye carton fana di a sɔrɔ furudimi furaw u bɛɛ sara bɛ Ala de bolo dɔw ye misiw di dɔw ye sagaw di dɔw ye sɛw di a bɛɛ sara bɛ Ala bolo dɔw ye wariw fana di Ansarudine k'u ye hectare 70 u y'o di karamɔgɔ ma malo bi sɛnɛ yɔrɔ min ka tila kɔ tuguni ka machine san min bɛ malo tigɛ min bɛ malo gosi u sara bɛ Ala bolo an y'o de fɔ mɔgɔw ye quoi cɛ bi jɔ ni yɛrɛ de ka na c'est-à-dire cɛ tigɛra a yɛrɛ la ko ale tɛ se k'a yɛrɛ ta jigi tigɛ nana quoi Ala k'an kisi o ma an bɛ Ansaruw fo o kɔ tɛmɛnen kɔ Miɲangi Kayi a ka dugawukɛ bi yan a denw fana nana ka na fara an kan nin baara in na u sara bɛ Ala bolo o kɔfɛ an kalifalen bɛ minnu ma Ala kɔfɛ Bamako yan n'o ye an ka dugulenw ye olu fana y'an bonya kɛnɛ kan Latisi yɛrɛ sigilen filɛ an kɛrɛfɛ u bɛɛ sara bɛ Ala de bolo ka taa se an ka karamɔgɔw ma an ka karamɔgɔ minnu Bamako yan bɛɛ b'u dɔn dankelenw don ni n'olu y'a bila yɔrɔ min na a ti yɛlɛmɛ dɛ o cɛw bi yan nka n b'a fɔ Suala ye k'a kana dimi a k'a dɔn adagasu ahalami bɛ yen wa adagasu rijali fana bɛ yen sogo kundaw bɛ yen wa cɛ kundaw fana bɛ yen arabuw b'o de fɔ wa hali yastaqimu zillun wal buruzu a'waju ko yala suma bɛ se ka tilen wa k'a sɔrɔ fɛn min suma don o kurulen don fɔ n dɔgɔkɛ k'a faamu n'o ye Suala ye mɔgɔ dɔw de nana kɛ ka mɔgɔw dafa olu ka kuma kan'u tɔɔrɔ ale yɛrɛ b'a dɔn min dara mɔkɛ kan o tɛ se ka da olu kan maaniw Ala ka mɔgɔ danganiw olu ka baara y'o de ye kumana an bɛ min ɲini u fɛ u ka sabali u ka ko to waati bolo dɔrɔn hali n'olu ma kuma waati bɛ kiiri kɛ u ka sabali ni suma ma fɛn ma tile suma tɛ se ka tile dɛ poto kurulen don e ko poto suma ka tile o tɛ se ka kɛ dɛ fɔ n'i ye poto tile mana fo i k'a dɔn mɔgɔ tɛ se ka kɛ maa ɲɛnɛma ye ka bɔkolo kurulen to bɔkolo bi jouer mɔgɔ ka dɛ n bɛ fɛ n ka denmisɛnninw n dɔgɔnin ninnu n denw u ka sabali u kana tɔɔrɔ ni mɔgɔw ka kuma ye Ala bɛ nin de kɛ k'u yɛrɛ lajarabi ni balo bɛɛ kɛra hɛrɛ ye i man ɲi fɔ Ala ka olu bila olu ka kule dɔgɔ bi jɔ fana a y'a to olu ka kule a ka dɔgɔ jɔ o la an tɛna kuma janya aw bɛɛ sara bɛ Ala de bolo Hayidara b'a ɲini Ala fɛ si ni kɛnɛya Ala de ta don ya Rabbi Ala k'a d'an n'aw ma garisɛgɛ se yɛrɛ kɔrɔ ziri n tɛ maa na ya Rabbi Ala k'o nɔgɔya an ye Ala ka n'an malo Ala ka n'an labila an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye Mali Ala ka Mali kɔlɔsi Ala ka Mali kisi Mali sigiɲɔgɔnw n'o ye an kɛrɛfɛ jamanaw ye Côte d'Ivoire Burkina Niger La Guinée Sénégal an b'a ɲini Ala fɛ Mauritanie Ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ ka hakili ɲuman d'u ma an bɛ dugawu kɛ an ka fanga fana ye k'a ɲini Ala fɛ jamana in bɛ lafiya sira min kan n'o de ye tiɲɛ ye bɛɛ ni kelenya bɛ sabati jamana in kɔnɔ cogo min na Ala k'u bila o kan n'u b'o kan Ala k'u dɛmɛ n'u t'o kan Ala k'u bila o kan an bɛ dugawu kɛ an ma ɲinɛ dɛ maliyɛn minnu degunnen don dɔw wulila ka b'u fasow la dɔw faso entourelen don maa ti bɔ maa ti don
dekun b'u kan u k'a dɔn an b'a bɛɛ kalama mais se bɛ ala kelen dɔrɔn de ala ka bɔda di an n'u ma dekun bɛ maa o maa ka mali kɔnɔ an bɛ dugawu k'a bɛɛ ye yarabi dekun ye ala m'a bɛɛ wulila a ma minnu sɔrɔ ala k'olu kisi a bɛ minnu ka ala k'olu taw ala ka silamɛya ala k'a dɛmɛ silamɛw ala k'u don da kelen fɛ silamɛw ala k'u bɔ da kelen fɛ maliyɛnw ala k'an kanu don ɲɔgɔn na ala k'an bɛɛ bilasira ɲɔgɔn kan ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار استرنا وانصرنا واهدنا جميعا الى صراطك المستقيم لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bara in kun cɛra nin cogoya in de la n'o ye 12 mai ɲina sirifkɛ ka san 70 san 2025 ala sɔnna ma o kɛnɛ sanumanba de kun ye nin ye min kɛra nisɔndiya ko ba ye maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ni kana bonyamasegin kɛ jamana jɔla ye sinji tugula fo ni sere a seyidi sheikh usman madan haidara ye an bɛ dugawu kɛ san 70 caman bɛ ala bolo ala k'o di a ma ala k'a kisi k'a tanga ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma ka dugawu kɛ a ye ka dugawu kɛ an ba sanumanw ye sɛgɛnbali ɲinanbaliw ni y'a ye cɛkɔrɔba bɛ lafiya o lafiya la an baw sababu ɲumanw fana sen b'a la an bɛ dugawu k'u ye ala k'a ɲɛ m'u la hali sisan ala k'u fanga se ka foli lase shirifila bɛɛ lajɛlen ni waati in na ka dugawu kɛ ala ka san 71 anniversaire yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tiemi